Foli ni waleɲuman dɔnbaw ye bi ye juma ye mais kalo tile 8 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ anw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la. Ni ye an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankarikɛ jatigɛ waletigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolo fɛnminɛ caman. État-major général des armées an ka lakana finitigilakaw ka ɲɛmaa ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko araba ni o bɛnna mais kalo tile 6 ma san 2026 an ka lakana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ waletigilama caman ka min senfɛ u ye dankarikɛ jatigɛ waletigilama 10 caman bɔɲɔn ko olu ka ɲɛnamaya la ani ka u bolo fɛnminɛ caman ka dankarikɛ olu fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la moto Gumonzo dugu kɔnɔna Moti marabolo kɔnɔna o kɔfɛ o yɔrɔ kelen kɔnɔna an ka finitigilakaw ka ɲinini kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ waletigilama caman olu fana kan min senfɛ u ye dankarikɛ u ka buna hadamadenya la. État-major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka lakana finitigilakaw cɛsirilen don kosɛbɛ ni ka garan da jatigɛ waletigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Kunu alamisani o bɛnna mais kalo tile 7 ma san 2026 an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ale ye lasigiden kura 4 bisimila an ka jamana kɔnɔna Kuluba palais kɔnɔna. Kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni lasigiden 4 ninnu kɔni bisimilali kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati an ka jamana ale ni u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o jamana 4 ninnu kɔni bɛ tali kɛ min na o de ye Italie, Uganda, Slovaquie fo ka taa se Suisse jamana ma yaasa bolodi ɲɔgɔnmaya ale bɛ se ka sabati ni jamana 4 ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ ni jamana kura 4 ninnu ye u ka lettre de créance ye ale jira an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ale la fɛn min kɔni ye ni lajɛ ninnu ye o kɛra an ka jamana ministre min ni ale ka baara ɲɛsin don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Kulukorokaw ye olu b'a la k'a jira k'a fɔ ko mobiliba camion bɛnbaw ni u kɔni bɛ cɛncɛn de ta k'u ta la ka sira sariyaw olu labato min na u kɔni bɛ boli vitesse la ni o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni siraba kasaraw olu de kɔni ye o de hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw olu b'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka sira sariyaw olu labato cogo min na ka se ka dɔ bɔ siraba kasaraw olu la. Gao gouverneur ni o ye général Musa Traoré ale ye lasigikɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Gao donda ni a bɔda ye ko olu kɔni bɛna datugu ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 18 wagatiw ye ni o baaraw kɔni bɛ daminɛ kabini kunun mais kalo tile 7 san 2026 fo ka taa se sibiri ma ni o bɛ bɛn mais kalo tile 9 ma san 2026 yaasa ka se ka basigi ale ni lakanako sabati Gao marabolo kɔnɔna na. Yaasa ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na douane mɔgɔw ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ mobili dɔ kan mais kalo tile fɔlɔ san 2026 min senfɛ o ye ɲɛnaminimafɛn plaquette 2400 o de minɛ ni mobili kofɔlen kɔni kɔnɔ ale ni ɲɛnaminimafɛn caman ni o kɔni kun dogolen don ni mobili in kɔni kɔnɔna na fɛn min kɔni ye douane mɔgɔw ye u y'a jira k'a fɔ k'u kɔni b'a la ka wulikajɔ sabati yaasa ka yuruguyurugu ale kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Gumusogu Banjagara marabolo kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko maa maramafɛn bugunatigɛbali dɔw kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman olu bɔnɛ u ni na min senfɛ u ye dankarikɛ u bolo fɛnminɛ caman olu fɛnɛ na ni o kɛra araba tɛmɛnen mais kalo tile 6 san 2026. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ ni ne bɛ dansi an ka bi kunnafoni dilen olu la aw minnu tun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan dɔgɔkun natɔ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.